Balimao, très urgent. Billet vendredi 2 septembre 2022. Président Assimi, Malien Bella Djele, a une vidéo kulungulu aka nyesi aka a chi anga président Assimi ma maréchal Assimi. Aywa, Allemagne ministre des Affaires étrangères bora. Ko ni Malien sigile me ko irisu beto malla ko irisu toto malla de ko irisu be genga bo Mali kono di. Ayo kuma ina mede. Mali ka plainte mitara Nations Unies na. Allemagne Europe dugu be wole ka fara ɲɔgɔn kan. Ko Mali ka plainte ko France ta jabi bi, France ta jabi chini. CEDEAO te ka Mali dɛmɛ. Union européenne, Union africaine te ka Mali dɛmɛ. Mais Union européenne de ka France dɛmɛ Mali contrôle la. Mɔgɔ si tɛ ka Mali dɛmɛ bi. Président Assimi ne be conseil kelen dɔrɔn de di ma an bɛ yɔrɔ na ko bi. Ministre gɛn ka bɔ Mali kɔnɔ. I ka Kidali récupérer ka di Maliens ma. Ni ye Kidali ko retardé, ni mi kɔlɔsi, i tɛ Kidali sɔrɔ. Ne be conseil filanan mun di président Assimi ma. Ala kini ci, i ka ministre sɔrɔsiw to yan, k'i bɛ taa Kidali nɔfɛ. I sɔnna o, i bɛ kɛlɛ kɛ ka Kidali sɔrɔ. I ma sɔn, i bɛ kɛlɛ kɛ. I tɛ Kidali sɔrɔ cadeau la, i tɛ Kidali sɔrɔ négociation na. Awa ni bɛ fɛ ka Kidali kɛ Mali ta ye. A fura telemani, ministre gɛn ka bɔ Mali kɔnɔ. Diɲɛ bɛ ka ɲɛ don Mali la bi. Janfa bɛ ka kɛ côté bɛ la Mali contrôle la bi. Pour 2 ou 3 raisons. Président Assimi, ou b'a dɔn bi, mɔgɔ minnu bɛ transition kɔ u yɛrɛ ma bɛnnen tɛ, o ye kelen ye. N y'o de fɔ an ɲɛna réseaux sociaux in kan. N'an yɛrɛ ma y'a attaqué ɲɔgɔn na dɔrɔn, juguw bɛ fura. I m'a ye hali sema sɔrɔsiw, u bɛɛ ja jɔlen bɛ an ɲɛ bi. F'u bɛ taa an ka mɔgɔw maltraité Tombouctou parce que u b'a dɔn an yɛrɛ ma ɲɔgɔn cɛ ça va pas. Awa diɲɛ bɛ ɲɛbɔ de la bi. O de kosɔn k'i ma président Assimi. Mali bɛ yɔrɔ na bi. Assimi e ka fanga ye a ka ɲa a bɛ Sékou Tonkara arranger ni Malien bɛɛ ye. Ne bina mɔgɔ fɔlɔ et pire encore Fransi président Macron tɛ ka Assimi attaquer bilen dɛ. Macron bɛ ka anw minnu ye activiste et réseaux sociaux kan. Macron ɲɛ sini bɛ anw de la bi. Macron bɛ ka anw attaquer bi. Macron ka ministre bɛ ka bɔ. Européen bɛɛ farala ɲɔgɔn kan bi a bɛɛ bɛ ka Fransi dɛmɛ bi. Hali CEDEAO bɛ ka Fransi dɛmɛ bi. Hali Union africaine bɛ ka Fransi dɛmɛ bi. N'a fɔra ko mɔgɔ minnu bɛ ka transition dɛmɛ ko videoman activiste olu de bɛ ka bɔ, olu de bɛ ka minɛ bi, k'olu don kaso la. Président Assimi ka baara taabolo ka ɲi. An b'i kɔ, an ka duwawu b'i ye. Mais président Assimi, erreur kelen de bɛ k'i sɔrɔ. I dɛmɛbagaw bɛ ka lebu k'u don kaso la. Mɔgɔw bolo, mɔgɔ minnu ni Faransi ka d'u ye. Mɔgɔ jumɛn bɛ ka Macron tɔɔrɔ bi? Assimi e tɛ ka Macron tɔɔrɔ bi dɛ. E bɛ ka avion minnu san, o tɛ ka Macron sara e ɲɛ dɛ. An minnu bɛ kuma réseaux sociaux kan. Macron bɛ semaine kelen bɔ bi. A taara Algérie. Videomanu de tɔgɔ b'a da. Activiste de tɔgɔ b'a da. Macron taara a ka palais kɔnɔ. K'a ka ambassadeur bɛɛ wele. Ko videomanu ko ka wuli videomanu contrôle la. O b'a yira ko ne ka fanga bina. U b'a an videomanu u b'an bɛɛ faga. N bɛ sigi kuma in kan. Ni Assimi ne e ka fanga bina. An minnu ye videomanu, an minnu bɛ dabarabaya la ko a b'a la France dɛ. U b'anw de nɛn minɛ k'an nɛn tigɛ. O b'a yira ke e n'anw bɛɛ de ye kelen ye. N'i y'a ye ne bɛ dimi mɔgɔ caman tɛ ne ka dimi faamuya. Mɔgɔw bolo dɔrɔn Sékou Tonkara, non Sékou Tonkara bolo ale de bɛ ko bɛɛ dɔn. Sékou Tonkara bɛ fɛ Assimi ka wele de. Assimi mago tɛ Sékou Tonkara la, a don ta bɔ tan. Assimi ye ne wele o, ne b'a Assimi supporter. Assimi ma ne wele, ne ka kɛlɛ to ko Assimi ka ne wele, ba Assimi ka gɛrɛ na o tɛ o. Ne ka kɛlɛ mun ye, an bɛɛ de ka fara ɲɔgɔn kan Assimi kɔ. U k'an protéger, n bɛ segin n ka kuma kan. U k'an protéger an ka mɔgɔw minɛli ka dabila. Sisan, diɲɛ bɛɛ kun siranna Mali ɲɛ, mais sisan bɛɛ bɛ ka ɲɛ don Mali la bi. Parce que u ɲɛ b'a la bi, Assimi yɛrɛ kɛrɛfɛ mɔgɔw bɛ ka taa kaso la. Activiste minnu bɛ ka Assimi dɛmɛ, olu bɛ ka taa kaso la. Ni ne Sékou taara Mali la bi, ni Assimi yɛrɛ minɛ bi, Macron bɛ maraba yaasa de dɔn. A b'a fɔ ko bravo, o ye Assimi diɲɛ ko di. Mais sɔrɔsi u t'o dɔn quoi. U ɲɛ t'o yɔrɔ la quoi. Macron bɛ siran fɛn mun ɲɛ diɲɛlatigɛ la bi, o ye mɔgɔ minnu bɛ réseaux sociaux kan. Macron taara Algérie, a ma Assimi tɔgɔ bɔ a da. A bɛ ka kuma réseaux sociaux dɔrɔn de kan. A bɛ k'i plaigner minnu bɛ ka kuma réseaux sociaux kan. N bɛ ka tiɲɛ de fɔ a bɛɛ lajɛlen ɲɛna dɛ. Donc k'a fɔ malien cɛ n'a muso denmisɛnnin Macron ɲɛna, ka ɲɛfɔ président Assimi ɲɛna. Faransi bɔra, awa, an ka plainte mun donna Faransi contre la Nations Unies na, n'an m'an kɔlɔsi plainte in tɛ taa yɔrɔ si. N bɛ ka tiɲɛ de f'i ɲɛna. An bɛ mun f'i ɲɛna président Assimi, an bɛ sigi kuma in kan. Wuli i ka ministre gɛn ka bɔ Mali kɔnɔ, président Assimi. An b'i deli ministre gɛn ka bɔ Mali kɔnɔ.
Iga Kidali récupéré. Nima Kidali ke Mali taillé. Président Assimi, Nima Kidali ke Mali taillé. Halnie bombe atomique blanc Mali kono. Terrorisme betla kata glan Kidali kelena ou bena Bamako déstabilisé, ou bena Mokti déstabilisé, ou bena Kay déstabilisé. Djanguna nale, ou yek en balioro, ou yek Kidali en bali Kidali la. Kante donc Kidali. Bon, en tant que Kidali ma kantaye, ambe kele fou de là. Deuxième mois, Chege Varako, konye marafak, c'est quoi les marafak, c'est tambibolo. Qui veut que c'est quel ne chi. Kofe djougou la, sogono djougou be qui c'est kononton de chou la. Sogono djougou, feman djougou djengono ka ni djougou bo. Mais mogo mounye faso da ka kantege. Ol lebe au kerefe bi ka chaya, ka teme mounou me fe faso ka jo. Bon, tuabu nyabo bela, asransi boula bi, ou la fiale, makoro la fiale kon mwamir la morde, parce que makoronga, Chidon de Keleme Kaoka CNTFA. Le premier vice-président de Mali, troisième personnalité, ni Assimité Ebi, ni Djaote Ebi. Moro du même président, Mali président, oui, Adema Morodi, Adema clan Morodi. Mali assemblée Konona Bi. Mali CNT Konona Bi. Malion. Au premier vice-président, oui, Adema clan Morodi. Oui, Adema clan Morodi, ko fa bela jelena ako famia. Donc ni Assimité fanga la bi, Djaote bi, Jomena fangata, Adema ni benata. O beni ngane bielu kule bi, a bena alache. Sadi dusukasi bene kangoi, dusukasi oraka chakoi. Ambola amunu beka, amunu keleme ka Macron déranger bi. Macron beka kule ni John Togo bi, oye réseaux sociaux vidéo manu de bi. Bon vidéo manu lebe keleme ina fo marabaka tiga, o lebe humilié dongodo. Olu ere jachilente. Bon, le fait que Franciba, Macron met en valeur de mes, wallahi, Sorasi n'chamanta en valeur de. Anga tient fonyo yana. Bon, nyaba la touni, en diviser l'endo, si ça oubeka asransi soro. Ouba foko jako n'yere benente. Ima bebe ka nyado malabi. Bebe ka nyado anabi. Hali erebele munu kumeka sran. Olubeka marfa tabi, oubeka azawad tokofo. Erebe, irisu nale, erebelu kalo woro nyokona sike, oube kalo wolonvla. Ute son a provocation ke. Mais biu nyaba la, ça chauffe à Bamako. Ou n'y a pas la biamero na bi. Ayerma benentede. Bon, ayerma, le fait que ayerma benentede. Ou de kani oluye. Awa jome kanani bembalia ebi. Avec bon Mali SE de kono. SE moko mona vidéo do wole dro ou bo pousser vidéo do wele contre là. Bon, en tant que au phénomène be Sénat, Mali inte libéré. En tant que phénomène be Sénat, billahi tentative be tya kuma be Mali contre là parce que ou n'y a pas la benente. Wakati mina benen kundo ou be kun sarani no anya be kun sarani banya mais bi wala lu be ka ke sorasu yere be ka activisu fara sisa bon o mu be ka ke bi o de be ka jianga liti kambi ntendo go awlade nambolo comme manifestation de be ministre la taka manifestation te ministre la taka de président Assimi papier de nanani ministre ye papier de be taka ni ministre ye anya filango France ngo abala France ngo France te taka awlade. Depuis décret signé ko France gata France tara. O décret kelende de bo signé ko ministre katara. Ni ma ministre gain ni Kidali kera Malita e ka shibon teke kono. Awa ala kinichi iga fo kibeta Kidali no fe ka kia Malita ye kasoro ima ministre gain. Ni ko kibeta Kidali bi ibe obligé ka guerre de ke. Mo ni ko kibe guerre fana ke qu'est-ce qui se passe? Ebe obligé ni ko kibe guerre ke Kidali bi. Oni surasu beti jo ini Kidali che. Ni oni surasu tare jo eni Kidali che. Ni balkele. Ube mercenaires saradro. Kataka ministre surasi tan ube tan duru fagadro. Uba a filmer ka galon teke. Quoi? Comme Mali surasu be ko kataka ministre surasu faga. Ola dro ube intervention militaire ke obeti gen kati. Nous ma ke ka shibon teke kono. C'est-à-dire ambe danger de l'anta donc quoi. Aya la jedro Mali kera gon kel na bladi a ben ala che. Mali kera gon kel na bladi ambe or na ko bi. Na fora bi e mununga nga ndeme bi CEDEAO de kanga Assimi deme bi Union africaine de kanga Assimi de o beya jafa mugo shite ka Mali deme bi Mali de munun fana kanga transition soutenu sorasi do ere fana be kolu bla o le rama bla nyogona ni o ye fanga la na o ma yoro corriger mbe sigaka na o ma yoro corriger ou be courage soro kana affronter nous ma ke aka shibon teke kono avec avion munun san akain akilina nyumando abe kanani marfa munu nye kadi armée malienne ma akain akilina nyumando mais pour que Mali ka ke Mali tayi
marfa ci to ke de ni ye fanga kɛlɛ kɛ i bɛ hakili kɛlɛ kɛ mais aw bɛ ka marfa de ci ka terroriste faga aw bolo de Mali kura ye o tɛ Mali kura ye dɛ ni bɛ jamana jɔ i b'a jɔ ni phase fila de il y a la phase psychologique et la phase physique aw bɛ ka phase physique mun yira o ye ka taa terroriste faga bɛɛ ka tɛgɛrɛ fɔ l'armée monte en puissance mais mɔgɔ minnu ye jamana da k'a kan tigɛ olu bɛ ka baara kɛ aw ka administration kɔrɔ malien caman tɛ k'o yɔrɔnin de ye quoi et puis aw kan ka aw ka vidéoman de protéger bi Assimi Boubou Mabel Ben le cerveau docteur Alain Bokoum ani jeune leader ani Amara Sila juriste chercheur olu jeune ni aw kan ka trier ni communication mun be an wala kana siga ka fanyana amo dorone no fait bon bon faut hey imaye Sékou Toungara est fâché parce que Assimi te kaka téléphone ta et puis ils sont fiers de ça. Roi Douzouz est multimilliardaire di. Adama Deniale fanga di ma bi manchiki di. Roi Douzouz est multimilliardaire. Nan en Amérique bene euro ngindi. Roi Douzouz be téléphone ta kachi Sékou Toungara ma. Sékou Toungara men dans les Amériques. Ne beta kumbe. Ne ta deli war la foyi. Adama Deniale doron di do. Ante nyoko soko dun quoi. Dine sara Assimi bene shudo. Ne Assimi sara ne ba Assimi shudo. Adama Deniale be fle. Awan be jini bogodi. Ne Assimi yo ne balolindu. Ni jamana kote ne na Assimi te nyogonya sarala ne ni Kamara te nyogonya sarala ne ni Modibo Kone te nyogonya sarala ube faso de kuna ambe fe ku demedi akaranye anuga gere nyogona anyabolontu fe ku ga gere na ku chekayin ube o ka warda ma otede unanga janga jamana isuvi on de équipe kelengi u gana bla u kuna fana ka foko colonel drone ko jamana nye colonel drone jamana te colonel drone de mbo faka no ko bowla de jamana te colonel ko ide ne aw binabi o ye an bine mbo faka yere mbo faka no ko bowla pew magoron dibine be video manu korobi kateme hali Asimika magoron tara Algérie video manu de to bada magoron nya ambassadeur be wole avec il plaignait video manu de la ka ibeka to fanga la yere wolo mogo bora an yere wolo ka soro ne yere be yere wolo la yere wolo mogo bora toron et magoron ya Afrique présent be wole ka ta ka sommet de poker ka ta fo ka an neni fo magoron fo ka nye mogo ka fo magoron fo ko anye mogo la nkoloni ka nye indigne magoron be qui plaignent les réseaux sociaux ka ko réseaux sociaux de be ka franci bimbi mogo munu be ko réseaux sociaux barawke surasu yere molu flem mogo yere yi bon diebe boye wa foko ja ko ni surasi nira ku genga diga bo fanga la kimai ko munu buka communication ke olu yere tout boulot mogo ya la quoi est-ce que tu vois donc maintenant si ça ou be tentative ou chaya ou ta bonya blé a o to nyebe do awula ko wulu farmba ni ga wulu farm faga do tabiki nebe mu ngani fa président Assimi ngena aw ye surasi an fana ye surasi de bi ne aw binabi o ye an bineyi me sigi nga kuma kan an be ka kɛlɛ fɛn fɛn kɛ anw de ka communication o de kɛlɛmɛ ka Macron tremblement de terre bla Macron na bi aya la je ye mu fɔ Nations Unies kɔnɔ mena kala aw ni an ka jɛ kala kɛ ɲɔgɔn fɛ Allemagne ye Europe bɛɛ wele ka Europe bɛɛ fara ɲɔgɔn kan k'u bɛ taa France soutenir ne yɛrɛ mun ngendo président Assimi bolo mi ye shido mo la o bolo de ba bo mo la décret bo ko ministre ka taka bo Mali kono ne ministre to Mali kono ni élection sera ka soro Kidali ma libéré nous mi ga fanga saboter ou be insécurité créer fan be Kidali tambolo a ou be terrorisme bon ni élection surera ka soro e ma Kidali libéré e ma ministre gain wallahi Malien be siga e Assimi yere la ou be insécurité ou be système de sabotage ke to farle ndo la de aw jige irisude nunu fla obena terrorisme Mali ni jamana joli be frontière la obe terrorisme bo uba bo jamana be la kana Mali attaquer ube insécurité tchaya fo Mali o yere ba fo ko tchère la ko insécurité bi bo ema Kidali soro bo Mali on be Kidali no fe bi Kidali te Mali bolo jusqu'à présent l'armée monte en puissance o tcheme Kidali te Mali bolo en présent bon elle sera Kidali fana soro ni ma ministre gain bon elle me fait ka toni ministre e ave soko saba gain la bon soko saba gain ni tor la dro kelimeta ki dande donc il faut ka nogo boro la peu ne bena ni yoro kala ministre mogo ye fen jume seben bi a bela jere seben flower la ministre mogo bora uye seben do de ke ne Sékou Toungara bena seben kala aw bela jele angala me nyongo fe comme Mali est planté min do oni konana voilà quand les clashs à l'ONU aura bien lieu. Le ministre Abdoulaye Diop, lors de sa rencontre avec les corps diplomatiques, en effet,
Paris n'était pas capable d'affronter ce dossier d'accusation qui s'avère être en béton armé, s'emploie toutefois à éviter de rallonger la chaîne des précédents. Fâché pour sa diplomatie internationale. Pour le moment, le flou persiste dans cette affaire grâce notamment au silence douté de l'accusé la France. France était fait, amega plantiko kuma fo, France be kanani kuma werayi. Amega plantiko kuma fo, France be kataka on accusé kanga sorosu be kamoko fara à travers les rapports de l'administration. Aye nyora la jede. C'est une première dans l'histoire des Nations Unies. Une ancienne colonie de la France l'interpelle face au monde entier à travers le Conseil de sécurité des Nations Unies. Sur la base d'accusations extrêmement graves, le Mali est le pionnier dans la manifestation de plusieurs symptômes qui caractérisent la débâcle de la métropole dans ses anciennes précaries. L'affaire est surréaliste après plusieurs mois de tension entre Bamako et Paris. Le clou du spectacle s'avère être cette accusation de violation de la souveraineté du Mali et du soutien direct au mouvement terroriste de la part de Macron. Sans s'attarder sur le dossier d'accusation, nous laissons les soins au CSNU. Nous préférons analyser brièvement des faits incroyables survenus publiquement depuis que ces accusations sont rendues publiques. Au lendemain de la saisie de l'ONU, l'État français en tête, avec en tête son excellent et son président Macron, pourtant prompt à défendre son pays face à toute accusation, a brillé par son silence. Comme Macron y ke sew, ayen yorla jede, anga dossier be onina, oni be fait ka Mali ka accusation yi, ka befli krefe. Aya Macron be ka munkede. Il y a 2 jours, il fleurait à Tebboune en Algérie. La réplique classique est venue d'un militaire de la force Barkhane qui, sans apporter le démenti convaincant, nous a plutôt servi la même soupe froide de l'écœurement et les victimisations. C'est une insulte où des Français sont tombés pour sauver le Mali. Ko ubeka moufo, ko Mali beka comme Mali kera fisiri wale français ma ko parce que français ka sura sous sara Mali là. Pour ceux qui s'attendent à des démentis sur la base des preuves à la hauteur de celles que le Mali a brandi, la déception fut totale. Pour le moment, 3 questions tournent sur les lèvres. Première question, pourquoi la France fait tout pour empêcher que cette réunion soit tenue? Deuxième question, pourquoi le Mali n'a pas reçu jusqu'à présent une réponse à sa demande de la part de Macron? Troisième question, pourquoi les alliés du Mali n'ont pas communiqué sur les dossiers? Comme Mali kera gwan kelina bladi, France te kan jabi, CEDEAO te kan deme, Union africaine te kan deme, Franfi dugu kelente bi, Afrique be, moume ka Mali deme ni dossier inabi. Sénégal koko anga dossier da, anga Sénégal d'abo anga problème na, ayo kuma tola jede. Maintenant si ça non, voilà, l'Élysée pour apporter le président de fournir au risque de tout foudre à l'air. Mais l'envoi de Macky Sall pour calmer les ardeurs de Bamako a lamentablement échoué. Malgré les suspects et le jeu de la montre fait par certains acteurs dans cette affaire, le Mali n'attend pas du tout lâcher l'affaire. Le ministre des Affaires étrangères, Abdoulaye Diop, s'est entretenu la semaine passée avec l'ambassadeur de la Chine au Mali sur cette question. L'affaire retient toute l'attention de l'opinion nationale malienne et panafricaine. Pendant ce temps, Paris évite les sorties publiques et met au profit toutes ressources diplomatiques de haut niveau. Pour le moment, les pays européens assurent leur soutien à la France. Les pays européens assurent leur soutien à la France contre le Mali. Européens be faranyon ga kube Franci deme. Comme Mali kana seka tagani aka dossier onina troyasi. Ayen yoro tola jere. C'est peut-être pour témoigner de ce fait que le ministre allemand des Affaires étrangères s'est fait de nouveau remarquer
par une autre de ces bêtises qu'elle seule maîtrise le temps. L'Allemagne ne va jamais laisser le Mali à la Russie. Pour l'Allemagne, il faut attendre l'Union européenne en soutien à la France pour l'aider à préserver sa propriété privée qui est le Mali. Mali on kuma bana peu. Allemand ko kolu tu sigi blé ko Mali ka to irisu bulu. Si san kele de be aman sigini kele di. Awa kele président Assimi I kele tse ka kele nke. An be fara nyonga on ne bi se ka kele nke. Ka fo ko an be lesen kolel ko mana kan kuma flatete maka. An be colonel de an be sorasi de ye. Nyo de fo nyena. Nini nuko kube na Mali kama domina utu nyesi Assimi kelema. Nou ye boubou mobile soro bilay ou ba bo barala. Nou ye ben le cerveau soro ou ba bo barala. Donc Mali ni diru a tele sen colonel boulou. Aya mana kandabla. An be sorasi de bi. An be de. Nan be soutien ke anga ke aux autorités de la transition. Anga bo personne, anga bo ça dit que soutien à quelques personnes. Anga bo au niveau kono. Mali be niveau mina. Mali be danger de niveau la bi. Na man chesra nga mbolo nyoko ma nga bo mo frafra ko konana karsa e sorasu ga mogoye karsa e shogeli ga mogoye ay bo o mana ko kono o tena Mali jombo fanya na bide awa bede wuleme Mali contrôle awa Mali janfale ndo konona na Mali janfale do koka non seulement Mali o mena kuma kele nyefo anyana bi aw bela jelenge e alma nga musoni manga mede. Donc bien vendredi 2 septembre 2022 aywa comme Mali tarana ka rapport onina mugo shite ka Mali deme bi mugo shite kan deme bi ono ko so ma fo président Assimi ngena virement nu ma awko aya wasa do lula Macron panique le bi ateka panique ko ebe ka marfa usande Macron te ka stranya kibe kana ni misilu yede hali bombe atomique blanc Mali kono Macron te sra inya Macron be ka sra Malien de nya Malien munu be eko oye jonye munu be réseaux sociaux ka et de kangi wasa do ulula ol de kanga ke eterouye ne se retournera be révolution livre de kala jamana ba fait libérer la a be barakena ka jeune révolutionnaire de ku protéger ku la paix ka do ere ke armée ere Venezuela Amérique wula do me ka beta Venezuela attaquer aka jeune de wula ka jo jeune be on appelle les réservistes 4 millions de réservistes a be armés no jusqu'aux dents américains on y balle la terre là aita Iran. All des services de renseignement yere mais services de renseignement kan akay yere wolo mogo ni M5 mogo jeune munumbe non ka enquête morale ko be fara jonga ko be ke SE mais SE kana ke famille ko ye teriko ani fenge ko ou bien CNT ou bien gouvernement ko awni en be de colonel ou en be de civil ou en be de sorasu en be de kan mbolo nyoko bi ay mogo bolu dabla nyoko na sorasu ay colonisation dabla na tira domina ou tingesi aw kelema nous ye Mali mina domi bubu mobile be Mali bla bel de cerveau be Mali bla ni Francis John na Mali kuna domina na ye fanga perdi bubu mobile be Mali bla koy amara judiciaire be Mali bla awa sego tungara teta Mali la bli parce que nous y en soroban be faka c'est pour vous dire que aw kelente danger là en be de barajuru be nyokona mais aw keleme ka ambo nyokona o de be ka digine la na o bina o yam bine ne ka kuma fafle ne ka kuma bafle awa fara limbe aya fo moribo konengena aka mogo fara dabla Assimi ika force de awnye ika force politique oye M5 RFPD ika force politique oyere wolo debusera parde ay be fara nyoko ka ay misel ta ka mogo kala na ma mogo kala CEDEAO yan janfa Union africaine yan janfa Union européenne be keleme ka tigi dogo France de ko fe o te heray awma Mali politicien munu fana nga boka Mali défend olu be kele ki ke chouet ay Mali politicien du même bolé ka be ka Assimi défend bi ankara gonkel na bladi on ne ka wuri angere avec quelques panafricains Franklin et Mwasi mal faux mais panafricain be fou billahi Afrique jamana kelente ne yabe muna mumbe ka wuri ki jo ka be Assimi demeni ni plenty koina Fransika lebu amani CEDEAO ye Fransika lebu amani Union africaine nge beye Mali janfa Mali kera gonkel na bladi no kera anganga muneke on be de kanga fara nyonka ni ay ne be dimi parce que on fara lente nyonka bi aw kan loi kura de voter loi organique muma to ka mogo temene a jisho a procureur mu me ka mogo mene o be ka Fransika bara de ke ibi ma fo ngo français war duma be makoro téléphone tuma ka ita mogo mene de ibi se ka mogo ka bara ke indirectement ka so ale ta don ne ko do ke no be mogo mi arranger ko ki be ka tiki ka bara de ke o ko te ko makoro téléphone ta ka mogo do wuli de donc a fo onyena
ayaka viromanu protéger nous est sanu berenindi Boubou Mabel amara jiri chercheur amara Bachili et comment on appelle là et faire à Toro Borangono bel le cerveau docteur Alay Bokoum docteur Fomba olu jenou chama munu bebi nu chesirlen bebi olu de awka sanu bereni ayu fara ɲɔgɔn kan aka mɔgɔ fara farali dabla nama fara farali dabla tentative be caya nama fara farali dabla u b'a ka fanga tiɲɛ aw bolo an tɛ fa ka fanga ka tiɲɛ Modibo Kone il faut accepter les critiques ne b'a critiquer de Alishiri ni mun ŋa ne b'a fɔ Modibo Kone i tɔgɔ tiɲɛnen bɛ k'i taara général Cissé demuso 3 don kaso la i tɔgɔ de tiɲɛnen bɛ fan bɛɛ a y'aw yɛrɛ tɔgɔ a kana to a tɔgɔ ka ye fɛn dɔ la service de renseignement tɛ tulonkɛ yɔrɔ ye an ŋani b'aw fɛ aw ka bi awa jusqu'à présent n bɛ segin ka kuma laban ka yanni n ka bɔ vidéo la président Assimi MINUSMA gɛn manifestation tɛ MINUSMA la taga dɛ ayi papier de nana n'a ye o papier de bɛ yira k'a fɔ k'a ka taga depuis ala ka Mali président da o ma deli ka soutien sɔrɔ malien bɛɛ b'i kɔ i bɛ siran mun de ɲa o bɛ siran mun de ɲa e bɛ siran mun de ɲa ne ye MINUSMA gɛn bi Mali mɔgɔ bɛ bɔ ka tɛgɛrɛ fɔ e kun bi ne kɛlen bɛ conseil mun di ma président Assimi ni ma MINUSMA gɛn ni ko k'i bɛ taa Kidali nɔfɛ don o don wallahi u bɛ taa jaune tampon sigi ye n'a ma kɛ i ka si bɔn tɛgɛ kɔnɔ en tant que MINUSMA ma gɛn i tɛ Kidali sɔrɔ en tant que MINUSMA ma gɛn kana la tante k'i bɛ taa Kidali en tant que MINUSMA ma gɛn Mali kɛlɛ tɛ ban ala ka hakili ɲuman d'an ma